Kɛnɛya jamanadenw bɛ makɔnɔli la bi alamisa ka kɛɲɛ n'u ka jamanatigisi kalata jaabiw bɔli ye. Min jaabiw bɔli jijalen don kosɛbɛ cɛbɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ Nairobi dugu kɔnɔna la. Denmark lajɛrɛba min bɛ wele ko Conference de Koyangi bɛna kɛ tile kelen u ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka dɛmɛ don Ukraine jamana ma gɛlɛya min binnen don u ka jamana kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ kɛlɛminɛnko ladegili ani baara wɛrɛw ma. Corée du Nord u ka jamanatigi Kim Jong-un ye a ka jamana ka sebagaya yira coronavirus bana kɛlɛliko la. Kalo 3 coronavirus bana donnen kɔfɛ u ka jamana kan. Liban jamanaden dɔ yera ni marifa ye min donna bangi bon dɔ kɔnɔ bi alamisa Beirut. A y'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a ka nafolo minnu balannen don n'u m'o labɔ k'a bɛ tasuma kɛ k'a ni maakufɔlenw bɛɛ lajɛlen jeni. Grèce u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ka finitigiw bɛ wulikajɔ larawuliliw la ka taamaden mɔgɔ 10 ni kɔ minnu bɛɛ lajɛlen bolila nin y'a tile 2 ye u ka jamana kɔnɔ ɲini. Nin taamaden ninnu ka jikan bato tolen kɔfɛ u ka bajalan sanfɛ.